An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔ tuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazara san kalo 10 ye octobre kalo ye bi o tile 13 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ o ye mawuludu kalo ye kisi ni nɛɛma bɛ an kuntigi kan ale bangena kalo min kɔnɔ na bi o tile 6 ye jate la san kalo 3 don hijira san 1443 san do dugaw de bi kɛ ala ka ɲɛ ka dama bakuruma fɔla bi kunnafoni filɛ gɛlɛya minnu bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kunungo ko kura ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na commune min wele ko B6 commune fɔcogo la n'a bɛ wele ko commune Toridagago wulikɛjɔ kɛbaw taara ye kunungo ka taa malo dɔw jeni dabakurunkan ani sunkalo kan ka tila ka bagan dɔw cɛ ka taa n'u ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na hali bi kurumari dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko Masarazana o bɛɛ i ka dɔn ka fɔ Jabali kɛrɛfɛ yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko Tesi marifatigiw donna ye kunungo ka f'u ye ko dɔgɔkun kelen dama de b'u bolo ntɛnɛn nata ye n'o y'u sɔrɔ ye k'u bɛna bɛɛ fa ka bɔ ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la anw ka jamana kɔnɔ bi basigibaliya hukumu kɔnɔ na jɛnɛ marabolo kɔnɔ na kumaw cayalen bɛ maribugukaw fɛ yen kunungo dɛmɛ dɔ tun kan ka taa faso ka wulikɛjɔ fɛ ka f'u bɛ taa ni dɛmɛ dɔ ye o dɛmɛ tatu la dɛ avion bɛ ka dɛmɛ kɔni k'a dɛmɛ ka taa n'a ye k'u to la wulikɛjɔ kɛbaw kɛla ka don n'o ye jariwala tigilamaw ye ka tila ka n'u kunbɛn a ko kɛra gɛlɛya ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na bi furanjila fɛn min b'an ka jamana kunna hali bi wulikɛjɔ jumɛn de kan ka kɛ ka ɲɛ suma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara kan lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ Mali ministre bɛ n'o ɲɛ sɛmɛ ka jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ye ɲɛnabɔli ma o ye ka dɔn k'a fɔ Abdulaye Diop de ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye o senfɛ a da sera ma ko fɛn fɛn fɛrɛ bi ka ɲɛsin an ka jamana ka ɲɛtaa ma ko bɛɛ lajɛlen de kan ka wulikɛjɔ kɛ ni k'o sira minɛ o kɔfɛ a k'a bɛ wele min bila o de ye k'a ɲini an dɛmɛbaa jɛkuluw fɛ u bɛɛ lajɛlen ka jisuma k'u koliji la ko sanga ni waati bɛlen kɔnɔ an ka jamana gɛlɛya maa si tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ anw yɛrɛ ka jamana de kan ko wa a bɛ fɛn min fɔ min ye kalata min n'o kuma bɛ sen na ko torin ka kɛ diɲɛ sangani kɛlen bɛ ka waati min fɔ ko torin ka kɛ o waati ye ka se k'o bɔ a dɔgɔyɔrɔ ka taa ɲɛfɛ dɔɔni n'o tɛ ko gɛlɛya kɔni k'o kun b'an ka jamana kan an bɛ fɛn min fɔ jamana in basigi n'a lafiya o bɛna sira o sira fɛ n'i y'a sɔrɔ fotoden bɛɛ lajɛlen bɛ k'i bolo mana b'o nɔfɛ bi ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an bɛ taa commune Toridagago kɔnɔna na B6 mara ye o ye n'aw hakili b'a la juma tɛmɛnen na o ye malo jeni kɛ ye hala dɔgɔkun ma se fɔlɔ kunungo kɔkura n'i y'a sɔrɔ o bɛnna taratama u tila ka na malo dɔw jeni B6 dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye sunkalokan ye ani dabakurunkan ka tila ka taa ni bagan dɔw ye i y'a sa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma an balimakɛ dɔ bɛ yen nin waati na an balimakɛ e bɛ min ne bɛ sigi marabolo la an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko wulikɛjɔ kɛba dɔw ye wulikɛjɔ kɛ n'o ye jariwala tigilamaw ye ka na B6 marabolo kɔnɔ la dugu fila bɔɲɔgɔn ko ka na u ka malo jeni ka tila ka bagan dɔw cɛ ka taa n'u ye a ko kɛra cogo di o kɛra dɛ B6 marabolo kɔnɔ na jariwale kɛbaw nana dugu min tɔgɔ ko Dabatɔma ka na jɔgɔ dɔw jeni jɔgɔ min bɛ se jɔgɔ 7 ɲɔgɔn ma o kɔfɛ u tilala ka na sɔngɔn na ka na malo dɔ fana jeni ka taa ni sɔngɔn bagan dɔ fana nin bɔra ka kɛ dɔrɔn jakusa fanga de fɛ ka sinsin nin bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kɔngɔjugu de ye mɔgɔ la yan parce que ni malo jenina mɔgɔ bɛna balo min na bilen nin min filɛ ka kɛ nin an ye kunnafoni sɔrɔ ko kabini kunasi mɔgɔ kana kunungo fɛ ko avion tun bɛ munumunu n'a ye o kuma tun tɛ tiɲɛ ye wa avion bɛ munumunu a bi ye mais avion munumuli nafa foyi de t'a la parce que u taalen kɔfɛ de avion bɛna munumunu baara in kɛra heure 2 ɲɔgɔn kɔnɔ baara in kɛra 14 heures ni 15 heures 16 heures avion bɛna munumunu fanga kan ka wuli ka fɛɛrɛ de bolo la pour que nin ko in bɛ se ka bali cogo min na a mana kɛ fɛɛrɛ sugu sugu ye sinon min to ka tan a bɛna ni kɔngɔjugu de sigira n'a ye sisan ne ko fanga ɲɛna ne ma wuli ka jɔ n'an yɛrɛ jigi da la k'a fɔ ko sɔrɔsiw ye fanga sɔrɔ ko sisan kɔni jamana bɛna lakana mais o n'a ta bɛɛ lajɛlen don o don jamana bɛ ka ci ka taa fɛ
indu fenni sira ko bari do sira bo be jati ren ni kelen fenni ta citar ga ko ko na la bala banci ko na parce que mo siti kan la kana do yin nge BCC na bala BCC mo jenna fu ma bolo flekano ko kelenge BCC mara bulu ko na solo wa ni da baru na nan tura tan ci na duna jamana mo be jeni ka ba ni fama tiya mo mawli ku joro fa ni era blete andi mashi zuran di sekunda be fama kunda ko mi wuli no ka ke sir mara ko ni ci na ta ni bo transition do fara kan de transition dan ma awani ni fama sila ka joro la ni transition tala santana utula panka joro la mo wodura ila amunu fle BCC ni watina kama ga pere pai ambalo dan ka foni tuye BCC marabolo kona na kerenena gelia tara kanye siro munuma ambalo dan ka fo mara mau kamfle uya fo choko mina shuni cleaning dongli debida nga alishini ibi mbeda menene bi wala man nibi ni foira manuye ko surasu ka fanga ko kwani tan ni mandie de kasro anya fo choko mina surasu do akera civil yo an mo be jen fo fena be jamana nga lakana no kera ato fon fen we na fly akofe jamana lakana ni ya mebi dichi ko hini jamana wala mebi dichi ko shini ka famaye bara mbe na blalembo kuna akana kebi ta fan sorodro anga do made jamana mbi basi sira mi fe ambe ga jaga klono de no kera ni jamana mbi basigira anya fo etiko mina an te fanga yini an te fanga na hali nu mabwala ble an jamana ko nga kolosma an mo be feme no fe pma yude u ka fere betige aduna ta burata jamana mbi basigi o ya nga wuliga jode wa anga la yini bewe ala ko sabati no kera adobe do la be kuma ga mi menfe ani abika mime be utekele ne jamana mbasigira we anga kele kunde ala ka jamana nkolosuma namburai ambala ka fo tesi ubeka do ka fo masaraza na kerefe jabali marabulu konena ka gunshala la o yoro yere bela yere ni ya franyo ka barafana o nyono marabulu de kunungo marfatiku donai kana mausoro ya soro do yere knganga ta ka bita de ni bagamene ukoko ka segi jona uduna no ye ka ta dugutiki nyinali ka forwe ko duguti te o keramo o klela ka wulika joke ko ani duguti konse be ko wulika joke jona ukanyo soro mesiridala ko kuma te dore de an nana de ay dugi aya bla pew an de kote ko so ka marfa bolu bolu se bolu ye watigi te marala ye no lute men ka do lu boke ambe dugo ke ni yoro ina ali biala ka jamana basi sago kan bele pratique de awma mi e ka do ka fo mamunu be ni marfa dawlu yere la ka saka puma fulu nye do wula ka ba wa do yere be la bena be kulubu yere ta ni watina amado ba mulu ne ka ambalma ke be mini ina be yefem abe masarana kene abe jabal marafe ina be ngana maradila ambalma ka ye kuna foni soro ko kunungo ko marfa tigi daw dona aga dugula ko aga wuli ga baga dugula ko aga dugubla ako kera chogodi abla kera kunungo foma fe liter wati unana kana na dugu kono uko konga bo nama bo shili nuna ndana na tan nuna afro ko uga befa nana ga duguti na ko duguti ti ko duguti ko ser ga bo ko ta nyonya misidala tar misirla ko aya lu ko na kala yani ndena na tan se nuna choche tra ko ba befa matan se gi nana ne do ga taram san sala ko le ta no ko ga ba ta na mina dominike ko mu ko alima san ta ta chila ko se ka ta sana mata ulu ba fa wala do du kola matan shigdo do na du wala ko de na tan nuna mama ko ba befa kule ta jamana kul mo te mashila biluti malame kul mo te ma kumana ko ni mama ne ko ba befa abla ngone biana asrana de wala abla asrana sala mani mo yana am bi to mo abla ko la diga foy ko tambulo ni jide bi kambo wana de willa ne ga to rafle ne al sil ko erge lerama na ma la de abla am ka am fena de ya rafle ne am be jolo du ko na be nyegi bu te marala ni no marala dara abla am be fu abla yara dala shiri kana alaga dino abla kaman ni ko kana abla ere wili da doga abla killa mamunu na ko dugula utime bol ma fesu ko jumela muto awjinde bol jaru sirulu ma fawde bol kununa yana na tan kenuna mama fro o be fa ala duga am be nyegi de gafo e ma nak makan fi gafo abla asengana danyenna mal ko ngoni ko ala je ko fanfo am woni sengana de lebe lam ne te not machine ma abla parce que ay ko ni e tate politique ko tate yoro ko am woni do ko yeda nyegi de gafo na ambalo dan ka foni tu ambalo make kaye dutigi de fle au club ala be kashila dore tere marfatigi do utara uteba munu shidon na foroka be jamana kono shuni kle tegere be gafo jamana kono na be ambe ko surasi fanga kono lube ko kuna ko binye o watikile kono na dugu bala ku ka mena unche che kun shitala wa ba foto mina fere foi titika u fleka ni foni e fonde na taindi nga madaw be sira ku yereta usran kundo wa ujodo daw bala ka wuliga joga yero la kube akoru se mo be klaka fo aminyo njala kide nga nimbele gele ma ka femi ni jamana mara krene na ka do ka fo ko jamana fama we jamana mara soro ka ke jamana sakoyi ni shiti yala ni nkulu ye marfata ya mfeu nunu ya ketawo ni jamana na ture ka do ka fo fanga ka boloka ko lu de sebe jamana kona na ulu de taraka ma ulu de manami fo beke
marifatigi caman be o sago tɛ se ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma an ka jamana yarabi ala ka basigi dongo do denbatigi dɔw de be kasi la nin bɛ kasi la kulu kamana gɔnnen bɛ yarabi ala a nɔgɔba ye masaramani ala ka jamana in kolosuba n'an bɔra ye jɛnɛ marabolo kɔnɔ maribugu ko kuma cayalen bɛ nka nin ti bala anw na an tun ye kunnafoni d'aw ma dɔgɔfɔ ye tɛmɛnen na ni y'a sɔrɔ o tun ye k'a fɔ ko nɔgɔya kɛra ye o kɔfɛ kunnafoni bɔra k'a fɔ ko nɔgɔya ma kɛ ye a kana balala k'a fɔ ko an ka kunnafoni di cogo do dɛ fo a k'a dɔn de ni min bɛ dibi la an b'o sama ka bɔ kɛnɛ ma a ka b'o kalama jamana in basigi kama ni min kunnafoni n'o dogolen do an bɛ a kunnafoni k'a bɔ kɛnɛ kan nin ti balana Farabugu ta kɛra yan maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u b'a fɔ ko nin kɔni u dabali b'a kana kɛ dabalibanko ye Farabugu ta la yan an ka jabaraniso la yan u ma k'aw bɛɛ ɲɛna kunnafoni kelen sanfɛla la yan ko Farabugu libéré la u y'o fɔ an ye o waati o y'a sɔrɔ fanga ɲɛma danga n'i y'a sɔrɔ o kɛlen do jamanatigi ye bi ale tun taara senjɔ ye o senfɛ ko Farabugu kɔni kojugu kɛla ka bɔ yen ko Farabugu libéré la o kɛra o dugusajɛ ni kunnafoni di sira kelen fɛ an bɔra ka yira u la k'a fɔ ko fɛn min fɔra k'o tɛ sababa ye o kɛra cogo min na o tun ye jamanatigi danga yɛrɛ ye munna bi n'a fɔra ko Maribugu bila la ka tila k'a ye maribugukaw bɔra k'a fɔ ko kuma tɛ sababa ye o tun b'an ka bala maa la yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma kunungo dɛmɛɲɔgɔnya dɔ taara an ka faso fɛ k'u fo nin yɔrɔ in na n'o ye ka dɔ k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya ye ka ɲɛsin maribugukaw ma ka dɛmɛ in tatula kɔni dɛmɛ in bɛɛ ma se ka se dɛ ko avion tun bɛ sanfɛ donso minnu bɛ olu nana dɛmɛ kunbɛn u taatɔ la jariwala tigilamaw ye avion to sanfɛ ka tila ka kunbɛli ta ka ɲɛsin ma wotoro 12 wɔɔrɔ o sɔrɔla wɔɔrɔ kɔni jariwala tigilamaw taara n'o n'a doni bɛɛ ye yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma min yɛrɛ tun b'a ko ɲɛmaya la dɛ o ye Yakuba Keyita ni waati na a b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ e ye jɔnni ne tɔgɔ Yakuba Keyita ka bɔ Maribugu ne ka baara ye sɛnɛ de ye jarisi nana ma bɛn anw kan ko fɔ an fana ye marifa ta k'an yɛrɛ défend yanni fanga ka ɲɛ sɔrɔ Yakuba Keyita ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko gouvernement kun ka dɛmɛ dɔ kunbɛn aw kan ko dɛmɛ tatɔ la ko jariwala tigilamaw taara kunbɛn ko dɛmɛ bɛɛ ma se ka s'a seyɔrɔ la ko a kɛra gɛlɛyaba ye a ko kɛra cogo di tiɲɛ don a kɛla an bɔtɔ suma in kana ni dɛmɛ ye Maribugu yan fanga ye avion bila k'an compagnie ka taa wotoro 12 so wotoro katiguruni an taar'u sara se an natɔ la jarisiw nan'u da ɲɛ sira la an nana se sira tilankɛla waati min na u ye mugu wuri an ka mɔgɔw la mɔgɔw jɛnsɛnna dɔw taara yɛrɛ sɔrɔ kuruburu dɔw taara yɛrɛ sɔrɔ suma ye wotoro 6 kɔni jɛtɛya kɔni u sɔrɔla mais wotoro 6 tula yan n'a doni o kɛlen kɔ an ye avion wele tuguni bumusirila in nana ka na baara kɛ an jɔlen ɲɛna baara baalen a ko sisan ale bɛna taa n'an bɛna taa minɛn ninnu nɔfɛ an ka wele a bɛna k'a to la ko sɔbu kɛla fanga siyɔrɔ la a taara yen ale kɔni ko jate kɔni na se ale kɔni ye baara kɛ foyi tɛ yen an ka taa o lasara kelen an tilala an k'an bɛ taa bagasi tɔ ninnu nɔfɛ n'o ye wotoro 6 in ye an taara sɔrɔ jarisi ninnu dalen bɛ yen an sera yɔrɔ min u ye mugu wuri an yɔrɔ la an fana y'a wuru la an y'an jilaja u fɛ kosɛbɛ an bɛ segin ni minɛn ninnu ye an ma se k'an to la mobili kelen minnu fɛ y'o wugu kana don an cɛ ma an yɛrɛ la bon an kɔni nana so fɛn bɛ maa si kɔni sɔrɔ nka halisa an kɔni bɛ fanga de ɲini ni dɛmɛ ye n'o tɛ a kala gɛlɛyaba ye an kɔni bolo Maribugu yan. kunnafoni dun kun cari la ko wulikajɔba kɛra Maribugu gɛlɛya kuma min tun bɛ ko gɛlɛya banna pewu o kuma minnu kun fɔra dɔgɔfɔrɔnya in kɔnɔ na o kun tɛ tiɲɛ ye wa. ni gɛlɛya banna pewu an kɔni ma dɔn jama ma se ka dun e y'a dɔn gɛlɛya kɔni ma ban. avion min tun bɛ baara la yen nɔ avion de y'a fɔ ko ale tilala baara la ko gɛlɛya foyi tɛ yen bilen ko aw ka taa minɛ tɔ nɔfɛ aw taalen o la a tilala ka taa jariwala tigilamaw sɔrɔ an ɲɛ ko kura. ko ale kɔni ye baara kɔni kɛ ko foyi tɛ yen tuguni an yɛrɛ taala o kan sisan kɔni an bɛ taa o dɔrɔn ɲini nɔfɛ an taara sɔrɔ jarisi ninnu dalen bɛ yen an sera yɔrɔ min u ye mugu wura an na an fana y'a wuru la ko ka se tile bɛntanni ma an fana seginna an nana so a kɛla o cogo la. Maribugu n'a lamini yɛrɛ bilamaw a bɛ basigi minɛ kɔnɔna na wa. an kɔni sigilen bɛ ka fanga ɲini filɛ n'o tɛ an yɛrɛ kɔni dɛsɛnna an kɔni bɛ dɛmɛ ɲini. o tuma Maribugu hali bi a ma labila. Maribugu ma labila an ni sugu cɛ sisan kalo 2 tɛmɛna an kɔni dɛsɛra ka taa sugu jɔ jɛnɛ de y'an ka sugu ye gouvernement ka dɛmɛ min bɛna d'anw ma ko fɛn t'an bolo jarisiw tilala k'o fana tigɛ sira kan kunungo sɛri fana ka don lasara kɔnɔ an ma lafiya dɛ an bɛ siya ɲɛna an bɛ tila ɲɛna. e yɛrɛ e min filɛ kuma la an fɛ Yakuba e bɛ Maribugu dugu kɔnɔ walima e bɛ Maribugu dafɛ dugu dɔ de la. ne tɛ dafɛ dugu la ne yɛrɛ bɛ Maribugu yɛrɛ kɔnɔ yan ne yɛrɛ bɛ garidi yɔrɔ yɛrɛ la ne tɛ dafɛ dugu mɔgɔ ye ne ye Maribugu yɛrɛ dugu kɔnɔ mɔgɔ le ye a bɛ kuma fɛ k'an to dugu in kɔnɔ yan bi fanga k'a jilaja hali bi a ka dɔ fara dɛmɛ in kan e tɛ se ka dugu da sago hali sibiri ɲɛ kelen ni nɛgɛ ma tiɲɛ kan o gɛlɛya le b'anw kan bi fɛ fɔ fanga ɲɛ a k'an dɛmɛ an bɛ sira sɔrɔ ka taa an ka sugu jɔ sɔrɔdasi k'an yɛrɛ bi anw mago b'olu la bi min b'an ka sira libiriya. kunungo ta min kɛra aw fɛ yen maa kɔni n'i ma to a la kunungo ta sen fɛ. kunungo min kɔni kɛla an fɛ yan
anga mo la kona mai folo de antira fa ni zorala antira fa ni motora mai o mo fla tu e jonu e wotro boliba wa wal mawlu tu e dozo yede o mo fla ni dozo de wotro bolate mo wotro kuma kana ni tu kungo dorina tola kungo ka avion to aw no fe jare wala tele mo kala ka kumbe akela wuti were la ti ka dinero tan sansa compagnie yere la ka kunde ambalo na ka foni tu maribugu ka ukanye ambet goke jamana yemaw yarabi ala alibi ala ka sibala yele di uka buluka wuli ka jamunu be sina ka dore were faraka jamana imbasigi ni alafia ambe fefe no febe oyodi kuma chama ikunte do jamana ilakana ka sabati chukumina ambo mi fe yarabi ala ka jamana mblo mene kono nambura ye mi ka do ka fo isa jaraye ale juila kaye ale ba hakla dibbi mali pilama wuli ka da mi balaka kanje kanya simbi gela masango bi kado chikala unu dairi meche ale ba nyefo isa jara angalame ne isa jara ne sura da ne juila ma inte politique la ko ni le kala malen kono bi ko ni kanga ke malala ko am malen ma am le do gen go mala ko ka France gena bo nga jamana ko France bi ka den ko na ko to de ka jugu ya ka ta fe abla ne ma ka to ko na fa ko mo sigile mo ka dugu la sambu yirika o ti fo doni senate o ka fende bo senate la ali an yere be balo senate la na fa ko lu ka wi ka bo sigiro la ko wole le be ke mo to lu ka wole le jabi yaro ko mano bi ko ni abolu kunga machine do mi fo na jamana ni mo go o ka fereke se ko ni dama yirala ka se ka mo na kana ka se ka baro ke aketola mo mi balo be senala ni yo balo senala ti balo jodi amun balo senala famne ni senala balla senala amun balo jodi allah na ke mo an region mo famindo ni se ka ambeso na ni mo ka laje hakiman wallahi kuma ta ko ke jamana doma fanga donga ko be ko na be ka ke mo na an be se ka an reso dola jamana be mamun bele be abla ne fa ni na kana kan ka ke o de kan ka la kana tigla mo folo maintenant fera ko lu na ko la kana rek se la ga sawati amman jigi da de kan la kana la ko ni anga findi la ka o maintenant fera ko an jigi be dalu kan ko wolo le dabi ke ko te wolo le da jabi yara de ka bon ka la je ni wolo le daw ka ka wolo le daw jabi a jabi mala akana ke ko kelen ko fe ka soro ka ta ambalona ka foni tu isa jara kanye ka bo baningo juila marabulu konala ambe dugo ke anga jamana basi minanda bukumala yarabi ala ka jamana nkulusuma no te uya fo choko mina mi ka do ka fo jade wala tigala mawe be nasrobi dozo ka fola ku farale menyonga ka minen chamandi oluma wala maka faranyonga kedama oluni anga jamana lakana ba ku tegedi nyoma gele o gele banga jamana kuna bi ku bi fusiri gele no ndana yo kuma fo bi o ye gele baydo wolo ka ko dozo koyi ngame femi fo muna kele nana anga damena yoro de la fembi fon febi jamana imbasigi ambo kuma mi fo yarabi alla ka jamana imbla ostraka noti ateka fukamba foko dozo bekai walma dozo de dama de kanga sega jamana la kananga kuma tuide akera munka mo marfata de gelay usoro watimina ni unyini nga yoro ba fiete olu ye senekela ude dozo ya tokobe ikamini lawale nga marfata ima ku fe udesele ko fe wa dugula ka foko ma ubina baga uma ku ka marfata kunyo de opmane jamana la kanaba we wuli ka joka la kana blasenga fan bele gele fe ukafo maoma ni yaso ebe siya ko kuma fala walma ebe kabila ko kuma fala angana marafai ma shibolo ni la kanaba werete munungo kulu nyeti danga ni ala sono bebe je kulu kele mi bansisa ni ya temene ali maribu tame kera kunungo aya fani choko na mobili min donu kera beka shira lanye blende de bolo na gwana o blende munu be yere kika do ku we wuli ka joke o ka munu zalo senfe o do be nu ya soro nu wuli ka do kera kando we kele ta kanyesi munu marama fe munu be soro bolo o senfe ka tano luye ubo marama fen kele onde tabi na gwana ka tikera ka titugu ka kla ko blende kele utaka do dozo kulu chera kisete munu mine wala ma munu be ni asoro negative fengo la uba bolega yelika o kera gele chamande de o puma mbeka fo sababa de do ambe dugo ke anga jamana alebe alaka mena jugula munu be ka wuli ka jota kanyesa anga jamana ma alaka jamana du kalo de bila nambora e chikela uka bulo frami be kerani ya so de confederation ulu ye wuli ka joke kunungo ko semlete kwani ulu ta fe bi uta fe kerani na semlete manyema ko fa ka boyende o kuma mbele yele akoni ngera gela baye wuli ka joko ni siraka ke kase ku ka giringa joni ka balinga unata bale la uyu tafo ya saka ni pratique ama mi ka do ka fo Umar Damele ka boku chala ale kuma tay kuma mi fo ufle bolo ne gami ni abwana malin kono parce que malin keme an fe ngamina malkuro damne mais ambiga ta chugum na ma an koloshi fami yala na nyite fami nda ala kan kishuma mais ami mi ni fala asim be ta fe na bi fe aga tradition malion ka so aga tana ga tradition ka chaya
aga na possibilité privilège la kelen yala cikɛlaw aga na possibilité privilège la an t'a fɛ sini an bɛ k'o laɲini parce que a bɛ ka don an cɛ k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na CBT ka kan ka cikɛlaw fɔ k'u don ɲɔgɔn na mais CBT ma kan ka kɛ sababu ye ka cikɛlaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na cikɛla bɛɛ ye CBT ta ye mais fo a k'a faamuya ko CBT ye cikɛlaw baarakɛ ɲɔgɔn de ye sinon CBT tɛ kɔɔri sɛnɛ maa tɛ CBT kɔnɔ min kɔɔri foro bɛ maa min bolo o tigi tɛ yen n'a bɛɛ an t'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ na ko tilala ka terikɛ dɔ diyagoya ministre kan k'u k'u nommé ka n'a bila anw kunna yan ko Solomani Fɔnba an t'a fɛ n'a kɛra o ye kɔɔri sɛnɛ baalen ye Mali kɔnɔ n'u ma da la o k'a kɔrɔbɔ n dɔw nana fanga bagabaga anw tɛ fanga bagabaga anw bɛna ɲini de kɛ fanga fɛ dɔw ye fanga bagabaga ko fanga ka dɔ ta kɔɔri ni Bakari Kɔnɛ in na anw tɛ fanga bagabaga anw bɛ laɲini de kɛ ni fanga ma sɔn laɲini ma ni fanga ye min ye o kɔfɛ o ye Ala ka kɛ ye o tɛ maa ta ye maa tɛ fanga bagabaga i bɛ laɲini de kɛ fanga fɛ an b'a ɲini an ka président fɛ Maliyɛn bɛɛ b'a kɔ bi an bɛ yɔrɔ min na a k'a kɔlɔsi senkɔrɔ juruw b'a senkɔrɔ a ka olu dɔw b'a senkɔrɔ ne bɛ bɔ Kucala de a fɔra Kucala o ko ka premier ministre to olu kɔkɔrɔ ka na ngo to olu kɔkɔrɔ k'olu Bakari Kɔnɛ bɔ yan a kɛra politique ko ye dɛ cikɛ ko tɛ politique ko ye ni Asim t'u kalama n bɛ ka o fɔ a ye n'a y'a lamɛn n'a m'a lamɛn n'a ka mɔgɔ min bɛ k'a lamɛn o k'a fɔ a ye k'a k'a kɔlɔsi sinon senkɔrɔ jugu dɔ b'a senkɔrɔ Mali bɛɛ dun b'a fɛ bi Ala ko tiɲɛ politique ko tɛ sɛnɛ na k'u ka sabali ka politique bɔ sɛnɛ na premier ministre ye parti dɔ mɔgɔ ye anw fɛn fɛn filɛ yan si tɛ ni si ka parti dɔ premier ministre ka parti mɔgɔ bɛ sɔrɔ an cɛ ma yan mais o ka sabali o ka cikɛlaw t'o danbe kɔnɔ anw de ye kɛlɛ wuli 2014 2015 ko Bakari Togola ye bureau sigi sanfɛ ka jigin duguma n'o Marjan tun b'a la anw ko kɛlɛ ye gɔngɔ taara ni Bakari Togola ye mais bi n'u bɛna mɔgɔ nommé ka na anw kunna min mɔgɔ min yɛrɛ tɛ kɔɔri su yelen dɔn an ka sira Ala ye ka maa fa dɛ maa bɛ se ko dɔ la i b'i tɔ to ko CBT ka sabali o a ka segin a danbe kɔnɔ CBT tun bɛ cogo min na fɔlɔ ani cikɛlaw cɛ u ka segin ten anw cikɛlaw ka mankan bɛ ban mangorosun de kɔrɔ anw ka cikɛlaw ka mankan bɔ sisun de kɔrɔ mais ka na cikɛlaw ka fɛn kɛ tribunal ta ye an y'a ye sa PDG laban ninnu de la. an balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye Umaru kan ye Kucalakaw fɛ yen a bɛ wele ko Umaru Jan nin tun y'ale kan ye kulu in yɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ ɲɛmaa ye Bakari Kɔnɛ ye Bakari Kɔnɛ yɛrɛ ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. an ko an ka na hakilila yira kɛnɛ kiri minnu kɛra an ye minnu gagné an ye minnu perdu ani k'u kunnafoni d'aw ma nin ye kojugu ye wa o ko tɛmɛnen kɔ k'a fɔ ko bi an bɛ yɔrɔ in n'a fɔ bi bɛnbaliya tɛ cikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya tɛ cikɛlaw ka bɛnbaliya bɛɛ lajɛlen CMDT PDG ye mais n'an ko an bɛ transition Assimi fɛ Assimi ye mɔgɔ min fana ta o an fana tɛ k'o fɛ wa nka n'aw ka baara tagabolo n'an ka tagabolo tɛ taa an t'a fɔ Assimi ye a wele k'an wele walima a ladi wa an t'o fɔ wa nin ye kumajugu ye wa mais n y'a mɛn déformation na ko an bɛ taa Nanku gɛn ka bɔ yen ko an bɛ taa Solomani Fɔnba gɛn ka bɔ yen Solomani Fɔnba tɛ yen o y'an ta de ye o nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye mɔgɔ ka nommé ka bila an yɛrɛ la o nin t'o siɲɛ fɔlɔ ye o mɔgɔ dɔ bɛ tun bɛ kita a ye plan social wari ta k'a dun n ko PDG y'o nommé ka bila CMDT kunna tugun an ka wari la an tun ye actionnaire ye CMDT la 10 milliards wallahi ni Ala sɔnna cikɛla kelen kelen actionnaire n'a diya i bɛ audit demander CMDT la u bɛ audit kɛ ka na i ka liste d'i ma inchallah ni Assimi kama tɛ an tɛna sɔn ka mankan foyi wuli an CMDT cɛ kɛlɛ t'an CMDT fana cɛ o CMDT kɔnɔ mɔgɔ fila pe mun bɛ déplacer ka CMDT wari ta a facture bɛ ne bolo ka CMDT wari ta ka taa an fuga ta Abidjan anw kama nin t'a siɲɛ fɔlɔ fana ye 2016 o ye an wele tribunal la an mun ye u ye cogo an wele tribunal la 2016 est-ce que a cɛ ka ɲi anw min ye CMDT an minnu ka baarakɛ minɛ ye a cɛ ka ɲi i ka baarakɛden ka to ka patron wele fanga la wa an ka bɛn anw ye kɔrɔtigɛlaw de ye an tɛ mɔgɔ si ka mɔgɔ tɛ fɔ dɔ dunan da ye ayi anw ye kɔrɔtigɛla min ye a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka transition in kɔkɔrɔma don f'a dan ka tila k'a ɲini aw fɛ aw kana sɔn mɔgɔ k'aw nɛgɛ ka bin piège kɔnɔ aw kana sɔn mɔgɔ ka fɛnw kɛ aw la ka kuma fɔ aw ma ni mɔgɔ tɔɔrɔ ka taa dépasser bi min y'a to défense nana n bɛ den k'o fana fɔ a ye hali n'a sɔrɔ o tuma kan ka fɔ a ye u ko ɲɛmɔgɔw ma o ko Bakari Togola de ye a ka mɔgɔw wele k'u bɛna Fɔnba déloger n ye jo d'u ma parce que Bakari Kɔnɛ Bakari Togola tɔgɔ ka surun ɲɔgɔn na kojugu n'a fɔ cogo ma ɲa parce que Bakari Togola k'u y'a fɔ bɛɛ ɲɛna réseau k'ale de ye président ye ka tila ka ne wele kiiri la ko a ka président segin a ma n'u taara fɔ faamaw ye k'ale de ye mɔgɔw wele k'u bɛna dɔ min nommé k'o déloger a bɛ mɔgɔw hakili wuli dɛ an ma jigin faamaw la an ma jigin o la o ko tɛmɛnen kɔ Bakari Togola tun tɛ fɔ ne de don k'a fɔ ko anw ka cikɛlaw ka yɔrɔ de ye yan ye k'a fɔ ko i tɛ pari minɛ i tɛ se ka k'o pariba ye k'a fɔ ko a tun fɔra de ko ni bureau ma se ka sigi ko ka transition sigi bureau sigila wa bureau ma sigi secteur ye 42 ye développeur total yɛrɛ sen jɔra secteur 40 bɛɛ kɛnɛ kan a rapport filɛ an bolo. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Bakari Kɔnɛ kan ye min ye bureau min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bureau o maa de tun ye Umaru ye min ka dɔn k'a fɔ Bakari Kɔnɛ n'i y'a sɔrɔ ale bɛ ɲɛmaaya ko kuma bɛ bi na ale ka bolo kan ni tun ale kan ye kuma in bɛɛ la ale tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ko ka sɛnɛkɛlaw k'u wele bɔgɔji ne kan bi min ye u ka ɲɛmaaya so kɛrɛnkɛrɛnw ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ ka kɛ nin waati labanw na wa olu bɛ fɛn min fɔ gɛlɛya min bɛ yen k'a t'olu ni CMDT cɛ président ka kuma na k'i ka dɔn maa damadɔ e ka dɔn ko gɛlɛya de bɛ yen an bɛ fɛn min fɔ nin bɛɛ lajɛlen la anw ka jamana basigi na lafiya
a kolosuma bena sera min fɛ ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔ ka fɔ kulu ye kulu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ka baara tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka se ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya wari baarakɛlaw fɔ cogo la n'i y'a sɔrɔ ye banki baarakɛlaw ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a yɛrɛ ka fu bɛna taa baarabila kɔnɔna n'i y'a sɔrɔ sena bɛ fu ye u ka lafasali tɔn o sen fɛ u da sera ma baarabila in bɛna kɛ a kun ye fɛn jumɛn de tile saba baarabila don i y'a se ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma u ka kulu ɲɛmaaba Amadou ni Bado wulikajɔ in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. An ye sɛbɛn dɔ bila sɛbɛn n'u b'a wele ko préavis de grève an y'o bila sen kan n'o ye baarabila sɛbɛn an y'o sɛbɛn wa an y'o bila an ka autorités ka tableau kan ka f'u ɲɛna ko le 27, 28, 29 octobre an ka laɲini dɔw bɛ yen n'u ma sabati an bɛ baarabila kɛ baarabila kɔnɔna na service minimum tɛna k'a la guichet automatique ani compense a bɛɛ bɛ jɔ parce que an ka nin grève in kɔnɔna na a solution tɛ mɔgɔ si bolo ni an ka patron yɛrɛ tɛ donc comme a solution b'olu de bolo wajibiya tɛ an ka service minimum observé wajibiya tɛ fana an ka musala a solution b'u de bolo donc o baarabila in kɔnɔna na an ye point 13 de bila sen kan a point 13 bɛɛ n'i ye tɔɲɔni b'a la tɔ b'i dɛmɛ point fɔlɔ o ye transposition o fana ye réclamation dɔ de transposition ni o ye fɛn ye an y'a ɲini an ka patron fɛ an ka laɲini dɔw kɛra INTM fɛ ani CNTM ani gouvernement laɲini dɔw kɔnɔna na fɛn dɔw sɔrɔla o fɛn sɔrɔlen sariya dɔ b'an bolo n'o ye protocole 94 protocole ye o b'a fɔ k'a fɔ ko ni fɛn sɔrɔla o hukumu kɔnɔna na o kan ka lawaleya an ka secteur kɔnɔ n'o ye secteur privé sigikafɔ kan ka kɛ o sigikafɔ kɔnɔna na an ka entreprise bɛ se ka mun ta k'o lawaleya o b'o ta k'o lawaleya n'o ye transposition o y'an ka revendication dɔ ye revendication filanan ye jumɛn ye an ko an ka secteur an sɛgɛnna grève caman kɛra a bɛɛ ye an ka patron ka laɲini parce que n'i y'a jateminɛ APB depuis DG kɛra APB président an ka sigikafɔ gɛlɛyara fo ka dama tɛmɛ sigikafɔ yɛrɛ tɛ ka kɛ bilen donc ni an nisɔngoyara dɔrɔn an tɛ mɔgɔ sɔrɔ an ni mun bɛ se ka sigi ka kuma an ka nisɔngoya kan pour que ka solution sɔrɔ donc nisɔngoya in a bɛ wolo mun de la kuma o kuma a bɛ wolo ni baarabila sɛbɛn o b'a yira k'a fɔ ko patron de taa ɲɛma anw ka partenaire normalement ni fɛn o fɛn bɛ yen an kan ka sigi ka a kuma kɛ walasa ka fɛn dɔw k'olu bali n'o ye baarabila sɛbɛn k'olu bali an ka patron malheureusement u t'o hukumu kɔnɔ o hakilina t'u fɛ o de nana ni problème ba ye. An baladan k'a fɔ ni tun ye Amadu nɔ ba ni tun y'ale kan ye mais ni sogo nɔfɛ o tɛ min ye kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ bi wulikajɔ min b'u fɛ sen na ni laɲini ma sabati baarabila kɔni k'u bɛna t'o la ala ka baara ala k'u bɛn k'o la baarabila yarabi ala k'a bɔ hukumu kɔnɔna na n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ parti politique bɛ yen n'a wele ko parti lumière pour l'Afrique an baladan k'a fɔ o ɲɛmaa ye Seydou Jawara Martin ye ale ko bi na gɛlɛya minnu b'an ka jamana kan sanko jɔnya ko kuma min bɛ yen ani siya woloma ko kuma minnu bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen ye faransikɛ labɛn de ye Seydou Jawara Martin kuma min fɔ an ka lamɛn. An mago bɛ fasoden ɲumanw de la jamana bɛ crise min kɔnɔ bi parce que an minɛlen don juguw bolo pour que an ka bɔ juguw bolo fo fasoden bɛɛ de k'i jɔyɔrɔ fa fasoden bɛ ka kuma ɲuman fɔ proposition a n'a hakilina ɲuman di o de bɛ se k'an bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ bi. Mais Faransi bɛ kɛlɛ o kɛlɛ kɛ Faransi yɛrɛ tɛ kɛlɛ kan hali sexualité ko kɛlɛ mun wulila n ko Faransi tɛmɛna Hollande de fɛ Hollande de nana ka 2 milliards di Mali ministère de l'éducation na k'a fɔ ko ka cɛnimusoya kɛlɛ kɛ ka silamɛw bila erreur la olu fana wulila ka gouvernement kɛlɛ n'o kuma ye code de la famille la fɛnɛ jɔn y'a wari di tubabu de y'a di Faransi de y'a di sisan u bɛ ka bandiya min daminɛ tuguni min ka jugu n'a bɛɛ tuguni ko jɔnko kɛlɛ o jɔnko kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye tubabu ka mɔgɔ de bɛ région ninnu kɔnɔ u bɛ ka taa wari di jɔn ma ka wari dɔ di hɔrɔn ma maintenant k'u bila ɲɔgɔn na sisan ni jɔn ko ko marifa t'u bolo o marifa d'olu ma n'u ko bere t'u bolo o bere d'u ma pour que a bɛ filmer a filmer kun ye mun ye ka dusu bɔ c'est pourquoi b'a la ko GL Sahel bɛ ka fɛn dɔ organiser conférence organiser nin wagati in kɔnɔ jamana kɔnɔ ko pour que droit de l'homme o bɛɛ olu de bɛ ka tasuma don parce que n'adamadenw ma kɛlɛ olu tɛ na o n'an kɛlɛla de olu bɛ na k'u nana kɛlɛ banna parce que tubabu yɛrɛ ka sɔrɔsiw caman b'u bolo yen nɔ bila yɔrɔ t'u la mara yɔrɔ t'u la entraînement yɔrɔ t'u bolo u ka mugu ci yɔrɔ minnu u ka marifaw essayer o dugukolo b'anw de fɛ yan maintenant n'anw tora ɲɔgɔn na ko jɔn ni hɔrɔn ko kɛlɛ n'i ye jɔn ye ni sigida kɔnɔ n'i tɔɔrɔla bɔ yen i ka t'i sigi dugu wɛrɛ la parce que jɔn in bɛ depuis benbakɛ minnu bɛ yen olu tɛ se k'e bɔ a la olu taara i donna la cogo min na ça veut dire an bɛ baara kɛ ni hakili de sinon an bɛ ɲɔgɔn faga k'a ban ko jɔn ni hɔrɔn ko kɛlɛ mais tubabu de b'a kɔfɛ dɛ ni mɔgɔ mɔgɔ y'a f'i ɲɛna bi k'a fɔ ko jɔn ko kɛlɛ in ko bolo t'a kɔfɛ wuli ka t'i mago la an k'a ɲɛɲini ni hakili ye an ka ɲɔgɔn faamu an ka cɛkɔrɔbaw ma kɛlɛ mais bi olu bɛ denmisɛnninw bɛ se ɲɔgɔn ma u k'a woloma
en général ONG caman be mun bɛ ka ko in financer duguma to de wari duma u ta do mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'u hakili san fulaw ni dɔgɔnɔw bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ si t'a dɔn ninnu sera ɲɔgɔn ma cogo min na halisa ma ɲɛɲini k'a dɔn mun de y'a to ninnu sera ɲɔgɔn ma mais invisible de b'a kɔfɛ bon jɔngo kelen fɛnɛ bɛ n delila k'a fɔ n ko jema n ko rebelle sigira jema a ka ca san 4 n delila k'a fɔ n ko rebelle de bɛ ka labɛn Kayi mara kɔnɔ bon maintenant jɔngo in fɛnɛ dɛ u bɛ fɛ ka kɛlɛ de la na Kayi mara kɔnɔ pour que ka se ka sanu suɲɛ maintenant jɔngo de bɛ na o justifier quoi Bafula bɛ mun bɛ sanu tɛ yan Kayi mara ninnu kɔnɔna la sanu t'a yɔrɔ bɛɛ yan ni kɛlɛ nana sisan tubabuw de bɛ na ko Sahel ko kɛlɛ u bɛ sɔrɔ ka na o pied ka na sanu ta sisan aw bɛ jɔngo kɛlɛ ni fɛnko kɛlɛ la maintenant olu bɛ aw pied la ko in bɛɛ ju de ye nin ye sanu kɛlɛ don n y'a fɔ yan wa n bɛ sigi a kan Mali kɛlɛ foyi tɛ ni sanu. An balɔden k'a fɔ ni tun ye Seydou Jawara Martin Parti Lumière pour l'Afrique n'i y'a sɔrɔ o ɲɛmaaba don an ka jamana kɔnɔ na an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana basigi lafiya Ala k'o sabati k'an ka jamana bila kolosuma o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko FSD ye olu y'a yira ka fulu ka wulikɛjɔ tiɲɛ don u tun bɛ ka wulikɛjɔ bɛɛ lajɛlen kɛ u ni furancɛla fanga ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛ sɔrɔ ban ka kɔsa fɛ ko i ka dɔn hakilila dɔw kun fɔlen bɛ ɲɔgɔn kan nka bi na hali bi olu ka wulikɛjɔ bɛ taa dɛmɛɲɔgɔnya ni ka ɲɛsin furancɛla fanga a baaraw kiimɛni ma a kumatigi ma min Isa Kane a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Bon conférence in kun tɛ dɔwɛrɛ ye bi Mali bɛ lahalaya mun la bɛɛ ɲɛ b'a la an ye kɛlɛ de kɛ au sein du M5 RFP k'a ɲini ka fanga jugu de ta ka bɔ an kun fanga jugu ye mun ye mɔgɔ ko tɛ donc an y'a jugé ko combattu o ka taa maintenant n'o taara ni mɔgɔ wɛrɛw nana il faut que olu ka taa maliyɛnw ka sira fɛ maintenant o de yɛrɛ de la an ni transition fɔlɔ an ma kɛ ɲɔgɔn ka yeta ye parce que u nana u ye u jɛngɛ anw ma parce que an de tun y'a ɲini fanga ka yɛlɛma maintenant u kɛlen k'u ɲɛsin an ma sisan an bɛ ɲɔgɔn fɛ anw bɛ mun dɔn jamana bɔliko la mun bɛ a to jamanadenw bɛ hɛrɛ sɔrɔ an bɛ ka an n'u bɛn n'o de la k'an bɛ n'o de labaara donc an bɛ ka transition soutenir o de kama parce que an yɛrɛ bɛ transition kɔnɔ an bɛ waleya fɛn fɛn bɛ yen an b'an sigi de an b'a ɲɛfɔ parce que ni e bɛ jɛ la e bɛ waleya dɔ dɔn ne bɛ waleya dɔ dɔn n'an y'an sigi ni ko dɔ b'an ɲɛ ma pour que a ka ko in bɔ yen an b'an sigi an b'a ɲɛfɔ ni sira wɛrɛ b'a la an b'a ta ɲɔgɔn fɛ mais an tɛ nana an ta ye dɔrɔn k'an b'a kɛ comme si ni mɔgɔ dɔw de don mun nana dɛmɛ gansan kɛ an b'a kɔnɔ de donc ni waleya fɛn fɛn bɛ yen an ni composante fɛn fɛn b'a soutenir an n'olu b'a kuma fɔ an b'an ɲɛsin ɲɔgɔn ma k'a lajɛ mun bɛ taa jamanadenw ka sira fɛ an b'o ko de soutenir. An balɔden k'a fɔ ni tun ye Isa Kane ye o y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi lafiya yarabi Ala n'o de y'a bɛɛ kun ye Ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Faransiko kuma sango bi ni ye jateminɛ lajɛrɛba min kɛra n'o ye conférence ye ka wele bila o sigifɛn n'o ye sommet ye o senfɛ an ka jamanaden minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu taara kɛ kojugu la ko in bɛɛ lajɛlen ye mun ye ani bi kumaɲɔgɔnya minnu bɛ yen Choguel ka discours ko kuma la wulikɛjɔ minnu bɛ senna bi Faransi jamana yɛrɛ bɛ ka wulikɛjɔ ta Macron bɛ ka mun de kɛ an ka jamana na nin bɛɛ lajɛlen senfɛ Sidiki Kuyate tɔn bɛ wele ko yɛrɛwolotɔn o ɲɛmaa y'ale ale bɛ hakilila d'a ko senfɛ an ka lamɛn. Pour que k'a dɔn ko min fɔra o n'an ta tɛ kelen ye c'est que anw bɛ min proposer comme solution o ni minnu taara nin fɔ olu ka solution o tɛ kelen ye donc ye de b'a dɔn k'a fɔ ko discours kelen tɛ n bɛna misala dɔ d'i ma Emmanuel Macron talen Burkina a ko politique bɛ Faransi ni farafinna ɲɔgɔn cɛ n'o y'a kɛcogo kɔrɔ jugu ye ko banna ko kɛcogo kura ko o de bɛna fɔ jɛɲɔgɔnya sira fɛ a ye kɔrɔlen madan cogo jumɛn na a ko kɔrɔlen ma ko tiɲɛniw kɛra fagaliw kɛra kɛlɛw kɛra kubaw kɛra a ka discours kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ les coups d'état fɛn fɛn farafinna toli kɔ nafolo minnu tiɲɛna a b'a bɛɛ madan cogo la a discours complet de filɛ de a min fɔ Burkina e y'an dege nin de la quoi ka na an ka problème kɛ dɔrɔn donc n'an m'an cogo dɔn dɔrɔn o de kama hali wagati min na maliyɛnw kun wulila a tɛna fɔ ko Adamu ko don bɛ ka fɔ tan dɛ hali maliyɛnw kun wulila wagati min na ko gouvernement ka kuma Wagner ko kuma puele an ko mɔgɔ ma n ko hali bi aw bɛ kuma niveau la wa n ko anw bɔra kuma niveau la sa koyi anw bɛ fɛ u k'a kɛ di a fɔra de k'a fɔ de sisan solution minnu b'a la k'o de ka waleya an k'o ye an b'o niveau la donc ni fɔli don dɔrɔn c'est comme n'a fɔ i bɛ kɔfɛ kojugu quoi donc bi u nana kɛ n'a fɔ nin min fɔlen filɛ nin ye ka kɛ n'a fɔ dɔrɔn kuma fɔra a bɛnna mais Nations Unies ka sigi dɔ senfɛ Macron ye min fɔ ye diɲɛ gɛlɛyaw ni Mali yɛrɛ crise la i bɛ Ala kalen k'a fɔ ko Malien ka président de bɛ ka kuma quoi mais o bɔlen kɔfɛ a bɛ min ɲini ka kan na o ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen donc ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn discours in tɛ discours min bɛ k'a fɔ o de don sinon mɔgɔ bɛ farafinna yan n'i ko k'olu ka kɛ nin kɛnɛ kan Macron tɛ sɔn wa n'i ko k'olu ka a b'u da k'a fɔ Macron ma a tɛ sɔn mais e pour la a bɛ sɔn dɔ ta ma pourquoi alors que ni c'est le même discours munna Adam ye min fɔ o ni Choguel ye min fɔ c'est vrai a fɔcogo tɛ kelen ye mais n'i y'a jateminɛ i bɛ se k'a ye k'a fɔ ko a bɛɛ bɛ sɔrɔ minɛn kelen kɔnɔ mais munna Choguel ta ye mankan wuli ka kɛlɛ wuli fo ka na bagabaga ta ka ɲɛsin jamana ma munna
an bɛka nin min fɔ a ɲinina ko ka anw minɛ k'an datugu ka gazi kan ka an bala a fɔli la pourquoi bi a bɛ taa fo président yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ça veut dire quoi. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sidiki Kuyate kan ye jamana in basigi lafiya o bɛna sira min fɛ ala ka n ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye kulu min ye kulu kura dɔ bɛ yen ne y'a sɔrɔ o bɛ wele ko convention pour le Mali k'a dɔn k'a fɔ o ɲɛmaa ye maa min ye olu ye fara ɲɔgɔn kan k'olu ka dɛmɛɲɔgɔnya bɛ ɲɛsin furancɛla fanga ma an ka jamana ko kama an b'a lɔn k'a fɔ Dr Alayi Bokumu don a ye kuma min fɔ kunnafonidilaw ye o filɛ. bɛɛ bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ minnu dusuma kasilen don olu ka ca ni banna si ye bɛɛ fana bɛ wuli ka jɛkulu créer u bɛɛ b'o kɛlɛ kelenw de kɛ n'a fɔra an b'a dɔn an ka sɔdasiw u bilala lahalaya min na u y'u bila condition juguman minnu na bɛɛ b'a dɔn bɛɛ bɛ fɛ k'o kɛlɛ bɛɛ bɛ fɛ k'o baara bɛɛ b'a dɔn bi kɛlɛ min bɛ ka kɛ pour que yurugurugu ka dabila an ka jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ ma boli wa donc pour que ko dɔ ka dabila an ka jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn o kɛlɛ in ka di mɔgɔ ye an tɛ se ka jɛn n'a ye an ka jamana ka tilaw donc ani farafarali mun nana ni ɲɔgɔn cɛ siya kɛlɛw mɔgɔ minnu sigilen bɛ san ba joli u bɛ ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ ka kɛlɛ k'u ka burujali don ɲɔgɔn cɛ ka nɛnini don ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔ faga don ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'a fɔ nin bɛɛ ka dabila bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ i damana donc an ko bi i sɔdasi i civil i école karamɔgɔ i dɔgɔtɔrɔ paysan i ouvrier hali numu u y'a dɔn jamana bɛɛ ka fisa numu ye hali numu an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi an ka kuma an ka bɛn ni an kan ka kɛlɛba min kɛ an bɛɛ ka jɛ k'o kɛ ni ɲɔgɔn ye mɔgɔ si ka n'i ka yɔrɔ bila mɔgɔ si ka n'i ka groupe bila mɔgɔ si ka n'i tɔgɔ bila an yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛlɛ an ka Michel ta dɔrɔn denmisɛnnin fitini san 43 k'ale ye Faransi président ye mais ale ɲinɛ ale ye jamana min président ye an mɔkɛw de taara ko jamana bɔ Allemagne bolo en 1945 a kumina kɛ Allemagne province de o de bɛ wuli k'an ka mɔgɔw neni k'a fɔ qu'ils sont pas légitimes k'an ka premier ministre yɛrɛ dɔgɔya denmisɛnnin kunda ka fɛn caman fɔ min tɛ taa an jimi sira fɛ a ye maliyɛn bɛɛ tɔɔrɔ mais an bɛ jɛkulu la minnu tɛ kelen ni bɛɛ ko k'i bɛ bɔ ka makɔrɔ jaabi a bɛ ɲɛ wa an de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka makɔrɔ jaabi o de la an ye fɛn kɛ mɔgɔ caman y'u jaabili kɛ dɛ mais pour k'a k'a dɔn ko Mali ye jamanaba ye ko Mali kama de ale bɛ se ka kɛ président ye bi mais a bɛ place ɲini na a ka campagne na parce que élection présidentielle bɛ k'o fɛ yanni kalo 6 donc a b'o campagne de kɛ comme Zemmour fatɔkɛ dɔ b'u fɛ mun tɛ hali farafin fɛ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɔnna ye farafin bɔnna de a tɛ étranger fɛ ale yɛrɛ étranger bɔnna de a bɛ wele ko Zemmour o ye tɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ ale yɛrɛ makɔrɔ min bɛ président ya la san joli a bɛ fɛ ka u ka baara ɲɔgɔn de kɛ a taara jusqu'à dire que président Afrique président yɛrɛ olu t'u wele an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Dr Alayi Bokumu kan ye u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi lafiya an bɛɛ b'o de nɔfɛ ala k'an ka jamana yarabi ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan Julaja Jakite mun b'e bolo bi. karamɔgɔ Ase an b'a daminɛ ba Maliba kɔnɔ yan nɔ ka sanga ni Mali sɔrɔdasiw ka jatigɛ waleya kɛlɛli ye sofarakaw fɛ yen RFI kunnafonidila dɔw ye maliden dɔw wele k'o ɲininka wale mun b'a la ka kɛ o hukumu kɔnɔna na maa caman y'a jira k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw bɛ ka mɔgɔ dɔw minɛ k'olu ye jihadisiw ye k'a sɔrɔ u tɛ jihadisiw ye ko u ye maa dɔw fana faga k'olu ye jihadisiw ye k'a sɔrɔ u tɛ jihadisiw ye k'u ye maa dɔw fana nimatɔrɔ ko f'olu k'a fɔ k'u ye jihadisiw ye maa minnu kɔni ye nin kuma in fɔ u ma sɔn k'u tɔgɔ fɔ u ka lakana kama Mali sɔrɔdasiw y'a jira k'a fɔ ko nin kuma in kɔni tɛ tiɲɛ. O kɔfɛ an bɛ taa Guinée Conakry fanga tigilamaaw kɔni bɛ ka kɛnyɛrɛye kunnafonidila dɔw bali ka don lajɛba dɔw kɛnɛ kan sigikafɔba min tun bɛ senna Guinée Conakry ni kunnafonidilaw ye gɛlɛyaba sɔrɔ o kɛnɛ kan jamana radio so n'a télévision so maaw dɔrɔn de yamaruyala ka don o kɛnɛ kɔnɔ ani Guinée Conakry président de transition ka investiture don u ma sɔn ni kunnafonidilaw ka don kɛnɛ kan juma tɛmɛlen fana u ma sɔn kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw ka don premier ministre ka investiture kɛnɛ kan u wulila ka se Guinée kunnafonidilaw ka syndicat ɲɛmaa ma walasa nin ko in ka se ka dabila o kɔfɛ an bɛ taa RD Congo kabi RD Congo école ta 2 octobre kalo tile 4 fɔ bi u ka école maîtriw bɛ grève la mun yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛ politique ko kɛlɛ ye u ka laɲini fanba dɔ ye ko ka dɔ fara u sara kan Congo duguma kalanso ani cɛmancɛ kalanso ministre kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale bɛna lajɛ k'ale bɛna lajɛ dansigi a ka lajɛ ni kumaɲɔgɔnya la ni grèvekɛlaw ye a ye u sarali kɔni jɔ fɔlɔ an bɛ don min na i ko bi Congo anciens ka secrétaire général y'a jira k'a fɔ ko nin ye sariya sɔsɔba de karamɔgɔ Ase nin bɛ dansigi an ka bi ko kan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'u bila bɛnɲɔgɔnya o minɛ kɔnɔ la sabati ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma basigi lafiya kama an bɛ segin kɔ dɔɔni Faransi bɛ wulikajɔ min na bi ka ɲɛsin n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka kumaɲɔgɔnya mun fɔ k'a fɔ n'an ka maaw ye jadiwala tigilamaw kɛlɛ k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko jadiwala tigilamaw tɛ bi ko siya dɔw don o ye Faransi taabolo ye an bɛ fɛn min f'u ye an ka jamana basigi yarabi ala ka Mali sigi o minɛ kɔnɔ tɛ ka minnu u bɛ ka gɛn wulikajɔw bɛ ka ta ka ɲɛ suma bi anw ka jamana ta ɲɛ sira foyi tɛ min b'u fɛ ko la nka ni ala sɔnna ma an ka jamana ala k'a bila basigi minɛ kɔnɔ